korobe fen fi ana fo bandauga jangne nabe do shini kuma kuna ba fore nabe do kuna ba fore bro tena girara suna yaka kuma be foga ba akoko nun tije ako juin août ko ni sabata ibe gaje kale ga jati ko no kataje bo te koloni fli de na te tura buda nga yoro jafe la ga ngudaja dare kunu magistrat we wele blama kanga na kube kuma oh we min fo o de fleni ki hakina ta fo kasoro ima du mo dambela imu nini imu doya à chaque fois que ibel nini dogalma ta mo secret o yi bode iga liberté d'expression kono o yi dole fero kono parce que comme on le dit notre liberté s'arrête là où commence celle des autres ika haka be dam mo ka haka damna watina kani ka haka daso jamana wora ko ambaye ka fo ali critique me fo justice là be date do alaw parce que na ko ya femundu aka gane wa farati bala munu ya kalanka lakodo olu de bu da do ala wa kusigi bololo ga réseaux sociaux ka ube no ote ube sebeni deke hakilima barado hakili barado abe sebeni bo ona nyona to de frale no ga ka livre ka ke doni ka ke référence yi ni mo yo kalanka droit don ka ke droit don akari critique de ake ne sharia évoluera mais dogal mama ke donc o kuye kuma doye ka fo fene ni be critique ke aka ke fenye femu tien tiga bi se ka da femu ki se ka tigiti anya me abeta anya me adunata anya me aburata exemple clé des fois on va une décision de rendre ou bien bololo ka munu mi journaliste ke ou dans une vidéo ou bien fankele nyinga o de ka kuma beta saka chere ina faut autant de tien dont tay galoy or on est entre nous en bas de très bien que ni be journaliste ke ibe fan flari la me folo ibe kele la me kasoro kata kele ndo la me folo e mun fiye ibe to la da flana kloka ne e demantu babulu ne e sosoli babulu abe sosoli ke barabe ke tindi ay journaliste aussi be a klobena ndaka chala ambaye otike ne e fankele la me kasoro ma do la me kita ki puruka ka commentaire ba ko ka ibe teme ibe ka ga dansu ko ka do ijala gila de ibe ka ga dansu ka teme ijala gila la ni dodo mali ju syndicat o ba la c'est journaliste ma fait be ko tribunal kodo ko justice kodo ambe anyina fe akwa kuna foni jonjo nyini ka awran senye munu ba do munu ba ko kalama ka kuna foni nyini fa flo be fa saba be fe ko tente ko jefolo ka soro ka lasilike ni mo ke aka chala ibe do filila de wa e ka hake ka liberté d'opinion ke e ka hake ka lasilike to mona mo gore fene ka hake ni duna orana dra politique ka notre liberté s'arrête là commence celle des autres wa bara bena sharadu juge na sharadu docteur na sharadu journaliste ya fene na sharadu beka ika sharadu ika bara kono abato ko chamambe ambe kisoma afora fene tuma be ko on debe plainte déposée magistrat outrage magistrat mogo to be nini ante fin fo on ko anga procédure tuma be ambe gay bon ina fo nya fo kuma la to comme là c'est que constitution Mali constitution be hakadi bem ensuite na na code pénal kono na fo jakante a fo to comme là article 147 mogo do be u ka bara kono mogo do be modo be ku ka bara kono u lakana lendu président wara munu ban fe tamala juju
officier de police judiciaire olu ka baara kɔnɔ u lakananen don u ka baara kɔnɔ walima k'u to ka baara kɔnɔ ni e de ye mankutu tiɲɛ galon tɔgɔ tiɲɛ danbe tiɲɛ ta ka s'u ma à ce moment il y a outrage an ye juge syndicat de sariya de an kisi an lakana ne dankari kɛra anw na an ka tɔnden ou bien Mali institution judiciaire kan a ka kan an bolo diyagoya don ka wuli k'an jɔ an sen kan ka plainte déposer voilà pourquoi généralement il y a syndicat de ka plainte kɛ parce que an de ka tɔnden ou bien an de ka baara lagosira or code pénal dun ye an protéger ka bɔ o ma donc o y'an ka hakɛ de nga aw bɛ se k'a ɲininkali kɛ fan bɛɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a la ka su mun ye u dɔgɔyalima ni nin minnu taara k'u sɛgɛrɛ réseau ni fɛnw kan u ye plainte déposer a wolola mun na Mali justice m'a ban mɔgɔ si ka plainte ma ni i tɔjɔna ni nenina ni dɔgɔyara n'i taara plainte déposer Mali justice b'a ka baara kɛ mais ni juge de nenina a ka baara kɔnɔ ka institution dɔgɔya a ka baara kɔnɔ o ye juge ka syndicat o juge ka lafasa tɔn mɔgɔw ka baara de an bɛ wuli plainte k'a ka déposer yɔrɔ min na an b'a déposer de n'an bɛ gagner tuma bɛɛ c'est parce que an fana sariya dɔnna de an fana juge de infraction ye mun ye an b'a dɔn et ensuite bureau fila in faralen ɲɔgɔn kan a bɛ sanga mɔgɔ 50 la juge 50 olu ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ k'o ka jɛ a ka dɔgɔ an b'a kunun n'a ŋɛɲɛ bɛɛ ta k'a lajɛ wala ni mun fɔra a bɛ ta outrage fɛ wa a tɛ ta outrage fɛ wa sariya kisɛ jumɛn b'a kan sariya kisɛ t'a kan wa walima an bɛ don n'a ye sira jumɛn fɛ an bɛ bɔ n'a ye sira jumɛn fɛ an b'o bɛɛ fɔ ka ban ensuite a kɛra minnu na an b'u ɲininkali kɛ walima n'u dunga don plainte ka kɛ ou ni plainte kana kɛ n'an tilala o bɛɛ la waati min na plainte ninnu bɛ don baara bɛ kɛ ten a bɛ fɔ la fana ko kɔsannin na ko mɔgɔ caman bɔra ka kuma caman fɔ juge ni juge ma ko walima an b'a la ka siran olu ɲɛ de wa ou bien olu tɛ maliyɛn wa an bɛ dɔw sugandi ka plainte k'u kan an bɛ dɔw sugandi an b'u to yen an bɛ baara kɛ ni ɲɛmajɔ ni hakilisigi de dusu tɛ futinɛ tɛ kunkolo lafiyalen hakili lafiyalen an bɛ baara kɛ n'o de ka aw ladɔnniya k'a fɔ a fɛn fɛn bɛ yen k'a bɔra u ye mun fɔ a bɛɛ b'a la ka lajɛ ji ɲɛmajɔ de la n'an tilala an ka analyse la ni mun kan ka kɛ waati min na. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. O bɛ fɔ mɔgɔw b'o ye an tɛ siran mɔgɔ ɲɛ an tɛ bin mɔgɔ kan an tɛ mɔgɔ bali a ka hakɛ la nka an fana t'a to mɔgɔ fana ka dangari kan na an ka baara kɔnɔ mun kan ka kɛ waati min na o bɛ kɛ jama bɛ bɔ o kalama donc bakuruba la k'a fɔ ko i hakilina fɔ o ye hakɛ de Mali ni maliyɛn denw bɛɛ ma an ma deli ka mɔgɔ bali an tɛna mɔgɔ bali nka k'i hakilina fɔ ka sɔrɔ i ma don mɔgɔ kun i ma nɛni kɛ i ma danbe tiɲɛ i ma buruja o fana e mun b'i hakilina fɔ o y'i ma diyagoya de n'i m'o bato i fana plainte bɛ se ka k'i kan dɛ o ye tɛmɛnen i ka liberté d'expression quoi o ye donner outrage ou bien diffamation la ne sariya ni mun kan ka boli kan o waati o bɛ boli kan donc bɛɛ ka hakili sigi an ye maliyɛnw de i n'a fɔ tɔw ye maliyɛnw ye cogo min na constitution kelen de bɛ an bɛɛ kunna code pénal kelen de b'an bɛɛ kunna bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ k'i ka maliyɛndenya i ka hakɛ i k'a laboli i k'a lakile i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na a banna journaliste k'u ka baara kɛ a kɛcogo la juge k'u ka baara kɛ a kɛcogo la fasoden minnu fana bɛ yen n'u bɛ fɛ ka kuma ta k'u hakilinaw di u k'u ka hakilina ta k'a di mais a bɛɛ ka kɛ bonya kɔnɔ dɔgɔyalima kana bɔ a la burujali kana bɔ a la donc an bɛ fɛ ka o farafasiya ta k'a di mɔgɔ ma dɔw k'a ma ko dilan an de bɛ outrage an magistrat définir non an t'a définir législateur n'o ye député a définir ka ban a bɛ article 147 kɔnɔ code pénal donc nous on n'a pas besoin de définir encore l'outrage à magistrat c'est déjà défini mais an hakilina ye mun ye walasa mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko kuma mun bɛ fɔ la non mɔgɔ tɛ se ka kuma bilen ni juge min minɛ o tɛ tiɲɛ
c'est faux, tout tient. Sinon que Wati n'a débat sur la révision constitutionnelle à Koumeke. Anga école maître, sans faire école maître Kramogo la Seli Tchamanke, ou Sebeni Tchamanke. Mais fais-moi ça. Parce que, ouais, avec un tini. Donc, la Seli t'a fait. Kuna folie, allez de Morofa, Castori m'a fait un blaida. Dana Yafam. Yafam. Bakurubala. Oh, iba ka fo ukumara ya ira ka fo ko dangine ma chaman goni keleno ka adda ulula ka fo ko be prime minta kalola o ko million fly ko kuma jatiki tando ko chiente dangine ko fena ko ulute sharia asanfe yafu dangine ko tuguni o ko uluni Francela fanga kente ki itige di nyogoma jamana de un koka dangene yo ofna fo yofo dangene o ko hake munumbe olu bolo bi a hakeu dangene ko o baraw ko o nyinina kabini lajiburama alebe fangala ka fo ko transition de yardi uluma ko ayika kunchera transition na denga abaraw a hakeu nyinina kabini jangene lajiburama obe fangala jangene kube kangarda yentemi ka foko ka boku ulu dogoya jangene ka kumota ka ulu segre jangene kutuna jenai afara kuma ko ule do fa afara kuma ko ina kuna foldi law borada ni yindigi gelede ñini ngali chama be anyo lu funeke jangine ko ote bibabu kono note kuna foldi la do ñini ngali ke ko don tamino na ko akungo ko dogotoro bubu shishe ko aye jamana wara hakiya do ko nyami chugo dola ko be chugo di jangine ko ni akmedo conférence hake ogumun kono ko kuma se ga jabi ko ga ko ote akono lala ene akuma uchara de amena kumala mingera taninga shigina eko ate erflani donimbo abena fo jamana kuna fuldila ni kuna fuldila min guteba suro ko kuna fuldi sobe ngene jama borada kira cour supreme kono ni ngalu kera wasa sorola bon jabi do dira nga jabi do la wasama soro de o fene tanga ke ya ka fo bon kuma ko ni kera me yoro do la ma convaincre o te udrashire ayo yanga hage ko ni jabi do di me jabi do ko ni chere la amane kumne jabi do mane kumne wa ayi jabi do yen kumne nga do lu man kumne o fene nga hage angata kunafuli ale de be ma fa ka so ma dore blaida ma kunafuli akawusani ma kuna shirile kunafuli dese mimbe na be fa ma interdit Bamako ayetu o kanfo l'agent militaire confronté à sa propre survie à côté kungara ngadi jagneja angada aja marani nyumvo mokmong dangane munun kera sababu ka dansiri laji burama aga fangala jagine ibaye ka foko unife mi men nyugona sisa o yu yere de kanyina mayayi uga shini kuno o de be nyugona ka keni kuna fuli disibe interdit Bamako ale ga foyi aga fo ayayira ka fo jagine ko ma chama be ko olu kungelendo ka wati ka adi nyogoma ka fo jagine ko ni sungalo bana dro ko bena uliga jo adamine amo o datugule ninto yorola o datugu amita M5 fanfe M5 jagine olu kuma ko be ka uliga jo ko bna alabe ya ka be ka labe jagine o be ka juin kalo kile duru o be ko de labe anniversaire o anniversaire jagine ko bina bone ku bina bo mouvement du 5 juin kunu anga nyingalu senfe ugo ka kana bali anna imam Mahmoud Diko nanye ale jamanya fe l'autorité morale kele afokele
ka kana balana jagine shwala nanya le jamala afofila ada afofila ngangata abwakai ni te fila fo ne ba daya ada voilà merci ya quoi yari jagine ada te uli ga jobe sira di wati dara aga uli ala kam begele ma ala kam begele ye ma dunu gurbato e ay na frato da plato do ate frate bla ngata ni dunu te frate te bla ngata dunu me glo dunu tigi kerela he jagre kuna fuli disbe aya ira ka fo o ko wuli ga jo chaman kun labenen nan sigina kana kuna fuli kono ko wuli ga jo chaman kun labenen ka fo ko ni sungalo bana ko o bara ko o bina damine o abe fo mi mago kunda voa balontana ni kubu dara o mami be ni kona boyani karamata ka di oma ube balon da chama jela dura alebe sire kana atanti a dawla doga muguye be bo o doga sulebe wuli sanfe ngene do yere be bi ne do be talon reke awo nimbere bala awo ngene kudanwa o ko yentem ko oye adi yadi de tungolo bani na yentem ma takablela ko yentem ko oluye kudanwa odi la junte militaire qui s'est imposée au nom d'une recomposition politique à venir doit déjà se préparer à affronter toutes sortes de mécontentements sociaux, politiques et sécuritaires. De la manière dont les autorités gèrent ces mouvements de colère dépendra leur survie, faute de quoi le Mali pourrait replonger dans une nouvelle grave crise de gouvernance. Ya Rabbi. Oh. Angoromso anamba amin sanogo interde bamako kono akani tokai ni foli kadi kuate kosobe que tout change pour que rien ne change. Kuate to kafo. Bon, dra ako kuma kadine ay ngo kuate be to kanifo mais ayre jento ba kono de ay kuate to kanifo kuate ak ngakadi de honorable ab to kanifo ngakade akade de jagne wetoga fon kono goy jeta ba kono jagne que cherchait donc chez Carteron colonel lorsqu'il a pris le pouvoir en août 2020 jagne on bon le mot Carteron nto korodo to do jome Carteron bon ngon ten korodo mais comme abella mella voilà aka ni korofonye quoi Carteron ya sebeni QARTERON ay o ni c'est tatekele on la mega fio que cherche donc c'est Carteron colonel ten korodo ne no nga kalama ni Roma ay nga kalama angata bon ni bado ita afonye ate vuevo go fraga to go voilà jagine ko watimina nunu ube fangata watimina jagine ko ma chama ngoni ko haklila kubena anga jamana ka afrani gaje jagine bi ani no munumbe ko lu bwa kono voilà jagine kakara ma chama ere kono kubena Thomas Sangara alela digi walma Jerry Rawlings Thomas to ba kono Thomas to bala ka kera ma chama ngono kubena ululu ladigi jana amba villa ayde amba ga semente koy abamba ga journal de kono no villa ko mogote kaloni lolo da sa jana esge kuma fam ka kera mo kono mo chama kono kubena ko nunu mina Toma ani amanga gere amanga jigi kono ere voilà bon jagine ko mi yere ma dabali bani ko bela jilida ka ma yere jigila tige nga yoro ni kala to kana iga soroka a lame le retour de l'ancien patron de la sécurité d'État fidèle de l'ancien président Ibrahim Boubacar Keïta la semaine dernière montre les limites du Mali des colonels.
Moussa Diawara, qui avait fui le pays après les putsch, est arrivé à Bamako sans être inquiété. Lui qui avait enflammé les réseaux sociaux avec les images de son anniversaire fastidieux dans un pays en proie à la misère, s'apprête à marier son fils en très grande pompe. Ouais. Dagane, comme yere mawjiglatige Moussa Diawara ale min kuye sécurité d'état o nyamaye jamana nyama koro ale kadane ma belebele kundo jagane ko kudeta kele akutununa o ka kle flyna ko atuna Bamako ya jagane amasira o jagane ka kirasa ko ibafo ko foi make o ale mi anniversaire ko tugodi anniversaire mondial jagane ale mi anniversaire mondial ke maw hakli be ala o ni anniversaire mondial ye réseaux sociaux mina jangine o ko o makele ko asigina kana adenge jangine ko de ga konyo be ga ke kanana o konyo labeni kama konyo mondial avec goy kanana o kama e matame mi aga yoro jangine fu taranya fe goy kuna vole disobe ya ira kafo ko de la ko kabini annana jangine ko surasi chama ne kele no ka kadalla ko fa ne intimel dablaw ne temana ay bon ne ko beto atme ayro fe me sibirin temana etemna bon en la ne atme dabla ne bo sira do ne fes ne temana sibirin temana bi mobli jugu jugu do ka chege bo ko abbe dogumbe le chef ko ma ko to de ko nga sira kele tama dabla kuni dara mi ko ngana sigo fe définir bon Cartero c'est un petit groupe oui voilà donc na imaya voilà afla ka nyefo voilà Cartero signifie petit groupe de gens poignée de gens ma via ene makala no mbengoi ima afla ka nyefo intellectuel oui Traoré bana jangene ya foti côté oh koni kota ka laje ko des parachutes dorés ou des parachutes dorés ayo fo abena nyefo il semble que les militaires au pouvoir ainsi que le président Bandaou et son premier ministre Mokhtar Wane vivent dans une bulle coupé de dures réalités. Jagene, kabe na fo Bandaou, ani munu ngara sababu ka fangata, ka fara Mokhtar Wane ga, jagine ko abe na fo ube yoro mina, o yoro datugule, yoro min ba toni jamana geleya uni o tenyogon kalama ali doni. Yoro min datugule no, yoro mi yere bato ka fo itebo kofe kiwaro yere kalama jagine ko abe na fo abeti. Alors que le pays est sans dessus-dessous. Les colonels ont des préoccupations majeures. D'ailleurs, colonel nous, oko femimu ninga o fem flaye. La ini belebele fla. Vous ninga ne. O la ini belebele fla ko te dore assurer leur avenir judiciaire. Anga shining menake chukodi sharia tasrafe kiri tasrafe et leur avenir financier ujodo en poche kono la o benake chukodi shini yagine ko mirina flamimbula ko ninde do ujodo yagine ataranya fe ils n'ont pas encore reçu à faire voter par le Conseil national de la transition la loi d'amnistie qui devait, selon l'article 23 de la charte de la transition d'octobre 2020, garantir leur immunité. Ya famu. Yagene, ku masega CNT, o ko wajibi ya folo, o ka do unyana dafe, o ka shariata, sharia mimbe atoni, ibado kudeta fin haramu ya lendo, o ni ako banasa, kafo, jangine wuli kanaka olu nofe shariata sirafe, kaira kafo ko uye kudeta ko. Jagene majorité vous le sendelo umada majorité ko redoa ne fa magma ale mata choa mabla choa majorité ko te koy jagene majorité absolue ibaro tribunal ibaro assemblée ya furba assemblée magma mata ka be dunay jama mawla no fenia amabla
ha ale kan ka bara yɛrɛ de aisha magmama a ko bila wallahi jagine sen detere nu ya korobo jamaati ba to nu ba bila abe fambe ga mangai anda bangu rejo bambulu wabla ye jamaade ma don magma ya bila ya bla de al mama fa mo billa no fa busandara amabla ya bla wala jagine o gele no goy jama jole nga to dro wala jagine ko o ma nunumbo ko be ga minga ambe domine ko bi jagine ko de ka foko jamana fiɲɛ sama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nafolo bɛ tɛmɛ yɔrɔ fɛ jagine k'u bɛ a ɲini ko ka colonel dɔ jagine ko son colonel o bila ye Gabriel Touré colonel i ma Gabriel Touré ta fɔ jagine a fɔra ko hali an ka dɔgɔtɔrɔsow ko colonel dɔ bɛ bila ye Falajɛ yɔrɔ in ɲa mɛn ko kun ka dɔ bila ye Falajɛ yɔrɔ in ayi an ta Falajɛ dɔnniya ayi Falajɛ ni yɔrɔ min sigilen bɛ Jamdɛnɛ ka carré ma ka colonel bila yen Falajɛ yɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ Jamdɛnɛ ka carré ma Jamdɛnɛ ka yirima kɛ kuru belebeleba in o tɛ sɔn dun kan ka sɔn dɛ ayi mɔgɔ b'aw k'u bɛ taa binkani kɛ o colonel tɛ yen fɛ o tɛ sɔn d'ailleurs an ka maaw an ka nɛgɛjuru di maaw ma 20 allo la autorité morale. Allô? Ouais. Autorité morale. Na chawe chukuri. Bashi fuitana. Ambe kangila mea. Ambifo. Ajaraji. Amori musofo awi. Aklubila. Mendoni ma fo l'esclave leje. Toujours mariko. Aledo. Kambra musofo. Panta konati. Chikatala. Kajina janfo jangine de national. De Gaulle. Anafuru muso. Tabarkala. Tangara golis ka foli be yan. Abiyan. Cheikh ka foli be. Cheikh Sidibe bien. Nterke bayre no ndakabli bi Sidibe. Sidibe. Mohamed Sidibe Taligo. Talko. Ami Fomba la battante. La battante. Oh, ambe klaka sigu maiga. Ni ala sonama. Ani les résistants, il a Ampamara Mangama. Sigatala. Bimba Boko commandante. Abo Umar le résistant. Umar le résistant. Aledo. Ambafo. Tabarkala. Kigauli chena muso bela jelenfo. Aha. Ante ina jangine parango no ndendauyo. Alaka herakanya. Ya Rabbi. Alaka herakanya. Ya Rabbi. Anya nu mine kansi. Baba. Agalera. Kuleta ni mage kuleta iwe. Ibe ka be yere de be soro ku wele ka fo ayembu bulu. Alabana ko de famu kwa. Yaye. Kabra ibe ka tara ya mye kaka mo kelen jumami. Makelete. Ajara ya fo do na jangine ya me wajuru garola. Akomi me sekese ga tara minu yesosa. Minu miliaru du. Abeto be papier la. Abebe. Ko muna itu mine ka ko ni mine be nyere mine. Do ko be do nindo. Abana. C'est qu'à Kedi. Abana. Parce que lui, il y a des systèmes où il y a quoi. Non, oui, il y a pas quoi. Agalera. Ah ben, il n'y a qu'à comme on dit. Ah, ça va dire nous. Mais on connaît tout malheureusement. Ouadé tout malheureusement. Il était le chef d'état-major de l'armée de l'air. Assimé tout même. Et spécial contre qui tout le eh ben à ton abora camarade la côte tundara kalangeni be système kelen de quoi bo système ni be tu sais que système ya re la ma quoi abato ka fa be ko mi soso ya ka so bralan la akagele de akagele ori la usrane me mse mo go nyao yayi parce que walo no na fo yele ma ube yele ma mse no ube ulu yele be yele ma ku gwe abana ori la uba ne me ka do ne be ni ne bi be ka tara ngolo tikara ma ibe ka de be o se ka famu tugodi akagele ninka ke jamana kono ma ko tonyo o kana o se ka fuike debi kanga munumunu yere ma dro komi kote te kanga ni kamre nu na na kle plala te nyang tafone ni fe ya kabra kle plala ngonye be nu na utise boila aflara ni fo ya sere jamina ngunu utise aflara utise de no kabri wonna na tabo si vous savez asumale no amase ka foi de gobere ko ni munari abere ko ni muna
kalan b'a la kɛ mais a tɛ se ka nin kɛ il faut un premier ministre bouillant min tɛ siran sɔrɔlasiw ye n'a bɛ se ka tɔ ɲɛ f'u ye tano o t'ale bon nin taara ka bɔ a ka foro la nin nana hali n'a ko a bɛ se k'a kɛ a tɛ se a tɛ se ninnu tɛ se de kuma bɛ yen de MC mɔgɔw de tun kan ka don ka jamana yɛlɛma mais mɔgɔw ka san kelen bɛna daba maa kelen ma minɛ maa ma ɲininka mais mun de bɛ yen wala ni ne yɛrɛ n da n terikɛ ani jangin na a bɛ komi n k'an yɛrɛ tigɛ k'an fili dugu ma. a ka ɲi. bon n b'aw bila ala ka jamana. la. Joe Biden. Allo an ce. Salaamaaleykum. Belebele. Ma farka Sidila. Sidibe. Ala ka Sidila. Ya Rabbi. Sidi jangile ma. Ya Rabbi. Belebele bara kuma na ala kuma na. Tabarkala. Ala ka Sidana ma. Ya Rabbi. Leviye Sidigo fo. Aklobila. Ala ka dinna ma dinle jamana inta. Ami. Ala kira kanu kama sallallahu. Wasalim. Ba ko ba mbolo. No mo ko bana. Ala duo ke ala ka dinna ma ta dinle jamana inta sa. Ya Rabbi. Mas. Man jeng mam ba. Mas anga duo be mine. Ni hakke mele ko kono. Ama berikene be soro. Tando. Mas nunu be fudo la. Nunu ko tiene no kapa. Parce que ala te kuma ka yere so. Allahu akbar. Billahi tallahi ko tiene no kapa. Allahu akbar. Ala te kuma ka yere so ko. Sidibe. Ana mina. Sidibe. Ko ba soro. Sidibe. Mbe joke. Ala ka dindi jamana ma jamana dindi sanka. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Wasalim. Ala ka shida o yere. Amina Rabbi. Wa alaikum salam. Mena mo ko telefo. Alu Bakar Jallo. Ko nga foli bay aba jija mas. Ay cheima. Ni ala sonama. Mas. Kenye halalay. Tabarkala. Be do ma dro kambe. Ni ala sonama. Merci. Carteron veut dire petit groupe ou une poignée de petits gens. Djibril Koulibaly. Allô? Mata salam alaikum. Wa alaikum salam. Somo bedi. Rimbi wile ke kabo mudu abugura. Ne m'en dire kan finye na ngo compensation de pouvoir de kera. Ibi to ka fam. Mais mas iba bi ku na taka sigi banati matu. Dumbe ba maga dungele niye. Transport fen kelen do empeng ya talaba empeng tarira. Nunu nana kumu yere maleo yere tuna kun yere don. Parce que uno posi mayi. Ne bi se ka ku ka amiti ni ngo kuma ko ni o fudi. Mo na nunu amiti. Era di klaka faruka. Ne se ka fem finye o delu. Tabarkala. Merci. Bonjour. Le M5 a eu raison de ne pas intégrer ce gouvernement. Tiens. Allô? Allô? Anche, Traoré. Bonjour. Allô? Mba. Nga kuli be koro. Nga petini fono jagne. Ajaranye. Antaka so gawilla. Tabarkala. Abuga tenda ise da orla dondon. Oro. Ouais no, ikata na ko sebe. Abana. Na ika bulum na ika klala. Ni ala soda. Nga chorba ko no bula. Aglobila. Abiye ni samate fu. Mas très rapidement. Iko ko conférence kera kun nambe ala me ba fu yere kule jogo mi. Conférence ne ba don le dit même. So manga se da ke tabu conférence de presse kera ga e journaliste ibo don ne. Nana na boy. Mi ye ngal kula ko bubuta. Bu me kera flo yo warfo. Bu nana se ko tenor do ba bien sejile. Tanu ka ke foli ni mine shekli. Ese autant que ça parce que bubuta aye o me kera flo atmanga. Kera ba so sous forme de chantage j'ai na fanata ou pour que il entende la barablawa parce que bubuta ni sama bola ni ni fo ne ba bisia ka fo o fana o ni bubuta o be kele ne bolo ko parce que nanga 3 milliards ni o be bubuku no ma teka fen bola ni aw nana fo ko nu nga bien do sejile ni o bien o to ejuli vraiment ne ko ni akuma amane ko ne wa ne tuna dala ka tange bubuta ni sama bola bon o bora we outrage we do fala ne fana be ka sega min don maestra mun be uru era fana chele ni u be kiri koloti ni o be sega doga ma la se uluma u be mun ta kuli sega atanga senega aussi ni fana yin ngal doy parce que ma na busu ka sira to do la fendo be aba fo ka bo afo an tumba do magistrat be bo do be kiri do très souvent vraiment al ni mata e ko na abe ire ko ba daw ko kiri quoi décision qui bi se ko de critiquer mais ko yeraba kum ye critiquer ko te critiquer
mas min no ko kuma do fota ndeke kuma la ni min fo sisan min no ko mas ko yen galon te isa ya fama ne o se no ko mas ni min se ko ote chen bon so be se ka ta ki toi ko fle de parce que faut anga woro fan la kuma do ko mas no ko vraiment mas ni min ko ote chen bon ne na o fana be na ni bisa olu fana ka lajɛ ama deli olu fana ye ko maïsra do tiri kolon tigɛ ku wulila ko sanction ko bɛna lagosi lase olu fana ma fo ka taa o sira in fana fɛ parce que jamana kɔnɔdenw kiri nege de bɛ anw na an ka 3 milliards talen filɛ an ka sɔti sɔngɔw bɛ yen Aïdara ye kuma min fɔ o don o ma don an si la ko ye milliard ye ko zondenniw k'olu de bɛ minɛ ko zonba tɛ minɛ u ka u yɛrɛ autosaisi o dossier la conférence kɔni kɛra a ɲɛna n'u ye nin ɲɔgɔnnaw caya a bɛ diya mɔgɔw ye kosɛbɛ mais INTM ni INTM ka bɛn a la o de ka fisa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma quoi parce que tractation a tɛ foyi ɲɛ i ko olu ko justice tɛ se ka avancer sans ka sɔrɔ grève in bɛ sen na u tun kan k'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna kosɛbɛ parce que an b'a dɔn greffiers de bɛ ko caman ɲɛnabɔ tribunal kɔnɔ ni greffiers tɛ an bɛna lajɛ olu bɛna se ka baara kɛ sans les greffiers cogo min na i ko Mohamed Dramane ni olu bɛ se k'o yɔrɔ ninnu ɲɛfɔ anw ɲɛna kosɛbɛ quoi i ko greffiers ka baara fanga ka bon tribunal kɔnɔ olu tun bɛ grève la u bɛna se ka baara kɛ cogo min na n'u bɛ sera k'o ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an ka dossiers bɛ se ka avancer o tun bɛ diya an ye quoi. Ambifo, merci. Sidibe. Al Mba Sidibe. Il faut que Jangne Klobila. Ka Cheikh Klobila. Bulani Dawfo. Ale Samaki. Président Talko. Ambakar Mokadona Afu. Mais Bulafu. On a trouvé un bafo sen cassé. C'est le faux motif. Et Bengue. On a M5 Mogo. Gouvernement Tira. Et Amas Kado. On a qu'à passer. On a de la chose sur la Doba Sakado. De l'état Koudouye. Il y a un mec qui va là. Il est très balade. Ni tɛgɛ t'a la daluya foyi tɛ sɔrɔ i bolo k'i b'a dilan ne de ko i ma yan nɔ depuis mɔgɔ t'a dɔn ko Mali ko transition yɛrɛ président tellement n ko ɲɛ bɛ nin kɔnɔ i y'a fɔ mais bi n'a bɛ kɛ n'a bɛ se ka kɛ e doni bɛ se ka kɛ e don kun min na i bɛ taga an ye min ye i bɛ k'o de la mais n'i tɛ taga o la ni donna gagné mi taara fɔ kama gagné kelen pe de b'an bolo yan an to c'est ça an to occasion de maa si ma diɲɛ kɔnɔ maa si ma mun ni Mali ye i ko sa ko Jawara nana an bɛ transition mɔgɔw ɲininka o jamana dafirila jɔn de bolo de ɲininkali filɛ nin ye komi an t'a tigi dɔn a fɔra ko fanga de to sɔrɔdasiw bolo ko sɔrɔdasiw de bɛ se ko la mais bi ko an bɛ min a ɲininkali kan ka kɛ wari minnu tunna a fɔra ko Majɛ bɛ wari minnu na wariw bɛ min jɔn de bɛ wari ninnu ɲini donc sɛbɛn kɛ grèvekɛlaw de la k'olu ka grève dabila ne bolo sɛgɛn fura de ye wari ye mais wari tunna wari Majɛ bɛ yɔrɔ min na o fɔra aw ɲɛna k'a ye ko ɲɛɲini a dɛsɛra n'o ko kɛ mais Bagabe ka kɛ hakɛ ɲini a ma k'o ka hakɛ ɲini dabila a ko filɛ dɛ ne y'a dabila bɛn ne ta n ta yafa ye Ala ka t'i yɛrɛ d'a ma an b'i fo merci allo 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye Dramani o b'a ye nin ye kumaw mɛn yan an jo n y'a mɛn ok Ala ka ɲɛ ka da mɔ allo an ce tɔgɔ n'i jamu Yafɔ Tumani ne kɔni bɛ fɛn kelen min fɔ a ye an ka da saga kunun de la ka da saga kunun na ni ye b'a dɔn nin fɛn bɛɛ walayi sunkaloba in yɛrɛ min tɛmɛna tafsiri dama min kɛra misiriw kɔnɔ ka dugawu ɲini anw ka Ala ta kɛ Ala ka ban anw ta kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ est-ce que anw b'a la ta kɛ ɲininkali kan ka kɛ a ye ɲininkali kɛ an ka dɔnnibaaw ni
faama ninnu na welcome okay n'o tɛ n'u ye min fɔ grève a bɛ constitution kɔnɔ quel qu'en soit alpha n'o kɛra i bɛ ka benna a benna kun min na ko 1230 milliards dunna o sɔrɔsiw kana ka fanga ta dɔw bɛ taa tunga kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛkɛminɛn t'olu bolo o ɲɛ ma ɲini f'olu bɛ taa don bureau ni fɛnw de kɔnɔ u ka da saga kunu na lahara an bɛ taa kunu lahara tanko silamɛdenw halaladenw an k'an faw lajɛ an k'an bɔgɔkulo lajɛ an fa ma ko minnu kulo minnu kɛ e ni nafala ni diɲɛ ni nɔfɛ an kana don o wari ni ninnu nɔfɛ ko an bɛ taa an ka diɲɛ ka lahara tiɲɛ u k'a lajɛ an b'i fo marhaba merci voilà ana ire man terga fo dɛ yo terga ni non vie ngo ay 20 litres d'essence an b'a fo cɛ jangene ni min kɛra o fɔ sa kani bɛrɛ 5 litres mugan o ye dɔɔni de ya allo oui Bayo allo oui n tulo b'a la Abbas Bayo ba ala kana baji foyi t'an na yan kɔri basi baji foyi tɛ n dɔgɔkɛ bɛ nin nɔ a bi yan a ye ko dɔ f'i ma kunun dɛ kunun yɔrɔ voilà ne bɛ n dɔgɔkɛ défense ta mais kuma dɔ a bɛ to ka ko dɔ f'i ma voilà ka sɔrɔ ka dɔ de y'a kɛ a banna m'aw fo a diyara ye Umar Mariko fo n denkɛ Bugula fo ka taa se vieux Sidibé ma a auditeur bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka info matinal groupe membre ma bɛɛ lajɛlen fo sa Abubakar Dunbiya États-Unis ani Touré Mas sisan kɔni an tun ma dan mun na sisan an dara la k'a fɔ ko coup d'État ma kɛ IBK la awɔ munna mais comment c'est possible Musa Jawara tɔgɔ tun bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la o bɛ se ka na cogo di a ma minɛ a ma foyi ka tila ka taa mɔgɔw bila u ka taa tɔn ko kɔlɔsi ala k'an kunna diya fɛn na bɛnnen de don ala k'an kunna diya donc ni kɔni Maliɲɛnw ma tila dɛ walahi a ma tila a ma hali daminɛ fɔlɔ waati sera Bayogo an b'i fo merci ouais Janginɛ waati Janginɛ bon dakuruɲa kelen allo salamu alaikum Diallo dakuruɲa kelen n yafalen don bɛɛ ma n bɛ yafa ɲini cɛfɛ parce que ma opportunité sɔrɔ k'a kɛ quoi salamu alaikum merci voilà empereur ouais Janginɛ k'i fo ka mɔgɔ kun sɔgɔlen banna k'u bɛɛ fo ni Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala sɔnna midi pile maaw k'u sɔgɔlen to an ka page la professeur Abdoulaye Niang ale b'an bolo o kɔfɛ 14h pile Janginɛ Musaf Dumbuya trésor agent do an n'ale bɛna kuma wariko la yen tɛm ka grève ni fɛnw a bɛ perte joli do jamana kɔnɔ an n'ale bɛna kuma o la o ye 14h pile maaw k'u sɔgɔlen to Peace FM na kibaruya ayi a tɛ foyi kɔ i b'a sɔrɔ ala ka Mali kisi ala ka den d'an ma den min ni jamana in hinɛ a n'a kanu b'a la wasala